Biye tene janvier kalo kile mugan ni wɔɔrɔ san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la aw minnu b'aw sigi tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma ka mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw olu kana la ka anw ka kunnafoniyaw ni ka olu makɔnɔ kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafondamela bi an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état-major général des armées k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ka larawulili ale senfɛ janvier kalo tile mugan ani saba sanfɛ pakuru kɔni ale ye san sɔrɔ karo gɛlɛn diinɛ tigilamaw olu kan kosɛbɛ ka sababuya kɛ wulafɛla wagati la u ye u kɔni susuli yɛrɛ kɔni senfɛ sa u ka bolimafɛn sen fila tan bɔɲɔgɔnko u ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka olu tiɲɛ ɲɔnɔnkaw olu fɛ yen nɔ o senfɛ sa fɛn min ye u ka bolimafɛn motocyclette fɛn min ye u ka o senfɛ sa fɛn min y'u ka bolimafɛn sen filaw ye u ye dɔw kɔni ni ka olu minɛ ka tila ka u ka kɛlɛkɛminɛnw ka taa se u ka baarakɛminɛnw ma ni ka olu caman ka olu tiɲɛ an bɛ to an ka kɛlɛkɛcɛw ka kunnafoniyaw o kɔnɔna la halisa état-major général des armées y'a yira fɛnɛ janvier kalo tile mugan ani naani san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ sanfɛ pankurun kɔni ale ye san sɔrɔ banbagaciwale tigilamaw kan kokura muruja kan kɔni ale kɔnɔna la an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o état-major général des armées hakililasigi kuma k'a b'o da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ banbagaciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ don u nɔfɛ ni ka dankari u la yen nɔ. An ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ ni o ye musa mara ye ale kɔni bɛ ka a ta n'a bila ni ka o makɔnɔ février kalo tile kɔnɔntɔn natɔ san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ musa mara min ni ale bɛ kulukoro kaso la kabi utu kalo tile fɔlɔ san ba fila ni mugan ani duuru a tun bɛ kiiri tigilamaw olu ɲɛma janvier kalo tile tan ani kɔnɔntɔn san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ min ye n'u kɔni y'a ka kiiri jaabiw ka olu bila ka février kalo tile kɔnɔntɔn makɔnɔ. An ka faba kɔnɔna la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa fɛn min ye korofina dɔgɔtɔrɔso ale kɔnɔna ye denyɛrɛnin dɔ kɔni ale tununa denyɛrɛnin min yɛrɛ kɔni ni ale bangena fɛn min ye sibiri ale sufɛla ye denyɛrɛnin yɛrɛ kɔni a ba yɛrɛ kɔni ale y'a sɔrɔ sedranin kɔni sira de kɔni o bolo ma k'u ye denyɛrɛnin kɔni ni ka a di a mamuso de ma mamuso de fana ye denyɛrɛnin ni ka ale kalifa bogotiginin dɔ la a kɛrɛfɛ la k'a bɛ boli ni ka taa ci dɔ la yanni a ka segin bogotiginin yɛrɛ kɔni bolila ni denyɛrɛnin ye ka taga ni a ye ɲinini olu bɛ sen na nin wagati in na walasa ka se ka tɛgɛ da a kan polisiw olu kɔni ye weleweleda ni ka o bila ko bɛɛ ka i masurunya ni ka o lajɛ n'i ye sigana ta ka maa min kɔni sɛgɛrɛ ko denyɛrɛnin bɛ a bolo u ma a den sɔrɔ ko kɔni ni ka o mɛn u ka boli biribiri ni ka ɲɛfɔli kɛ polisilakaw olu ye ko bɛɛ lajɛlen ka hakili to nin wagati in na k'a sababuya kɛ den suɲɛ kɔni ale ɲɔ ɲalen bɛ dɔgɔtɔrɔso olu kɔnɔna la a tɛ waati jan yɛrɛ kɔni bɔ fɛn min ye quartier mali dɔgɔtɔrɔso fɛnɛ ale kɔnɔna ye waati la denyɛrɛnin dɔ kɔni fɛnɛ tununa yen nɔ o b'a yira k'a fɔ ko denmansaw ka u hakili to u denw na u kɛrɛfɛmɔgɔw fɛnɛ u k'u hakili to denyɛrɛnin ninnu olu la. Jawando service wulila deliko la ko kura ne ba ne fa e de sigilen bɛ ka i bolo fila da i sen kan tɛrɛnko gɛlɛya ko hami b'i la o ta ka bɔ i la Jawando service ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko terrain bɛ olu bolo cikɛni na terrain ninnu ye 250 mètres carrés de sefa wari 600,000 ani 500,000 awɔ sefa wari 600,000 ani 500,000 frais de transfert fɛnɛ bɛ a la titre foncier de don titre individuel ni tɛ cikɛni na fɛ senu fɛnɛ bɛ yen nɔ sefa wari 800,000 o fɛnɛ ye 250 mètres carrés baramali masurunya la o t'a bɛɛ ye dɛ Jawando service bɛ ka so jɔlen bannen ni ka o di ma o ma cité F3 ye sefa wari 35,000,000 a tɔ man ca bilen dɛ i boli joona i kana i sen ka ye Jawando service ale ka cité ale kunkankow la i mago bɛ terrain gansan na walima i mago bɛ so jɔlen bannen na Jawando service bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ Jawando service ale dagayɔrɔ filɛ nin ye Sotiba 00223 79 09 48 48 Jawando service kalikan de don ko san ba fila ni mugan ani wɔɔrɔ in na denbaya kelen so kelen. Fɛn min ye kayikaw ye olu kɔni ye gouverneur kurakura ni ka o sɔrɔ janvier kalo tile mugan ni saba tɛmɛnen na min n'a musaka bɔra an ka jamana yɛrɛ ka wagandɛ o de kɔni kɔnɔna la ni so kurakura in yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara baaraw ale taabolo olu ka nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ale kɔmu karila fɛn min ye kayi gouverneur ale ka yamaruya o kɔnɔna la ni o ye général de brigade Musa Sumare.
sefa wari wa kɛmɛ o de kɔni dira juma tɛmɛnen maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni tora kulunbin kɔni o senfɛ direkaw olu fɛ yen nɔ sefa wari wa kɛmɛ in kɔni dira olu somɔgɔw ma a ma bɛ t'i jɔ maa 37 o bɔɲɔngo la ni musaka in yɛrɛ kɔni dira prefe ale ɲɛna ka taga se développement social ya o ɲɛmaa fɛnɛ ɲɛna ani u ka dugu u mɛri ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko nin kulunbin kɔni a ma dogo maaw la bɔlɔlɔsira ale kanana a kɛra sababu ye ni ka dusumakasa ka o se denbaya caman de kɔni ma festival la ogo banya ale ta ko 11 na a bɛna ɲɛnɛmaya bi janvier kalo tile 26 san 2026 a bɛ to senna fo février kalo tile fɔlɔ san 2026 wele kɔni bilalen don mɔgɔw ma place du cinquantenaire ale la ka se ka taa nin baara ninnu ni ka olu kolomo kari ɲinata kɔni denbaya talen bɛ ni ka a di bozow de ma an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa laginɛkaw ka jamana o kɔnɔna la u ka dɔnkilidala belebele min bɛ yen ni ale bɛ wele ko fode baro yɛrɛ kɔni ni ale lakodɔnnen bɛ laginɛkaw olu fɛ kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna a fa jamana kɔni ni ka o bila ni o ye laginɛ ye a ye kunnafoniya ni ka o cari a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni jigi tigɛra a fa jamana o la kosɛbɛ k'a sababuya kɛ laginɛ ye ale faso ye nka laginɛ jamana kɔnɔdenw olu de bɛ ka ale mankutu ni ka o tiɲɛ caman y'a yira k'a fɔ ko ale ye gulɔmina ye dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ dondaladen maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a ya hali a ka so ni ka o feere k'a sababuya kɛ ko a tɛna don da la fo de baro ye kunnafoniya ye ni ka ale cari min ni a digira a la kosɛbɛ k'o de kɛra sababu ye k'a bɛna a fa jamana ni ka o bila k'a to o kuma la waati min na sa u ka jamana ɲɛma ni o ye mamadi dunbiya ye ale kɔni ye bolimafɛn sen 4 kurakura ni ka o san ka o di fɛn min ye nin dɔnkilidalaba ye ni o ye fode baro ye bolimafɛn yɛrɛ kɔni Toyota Prado Land Cruiser 2025 de a ye o de di fode baro ma ka kunnafoniya ka o datugu ni jawano service ma olu ka kunnafoniya jawano service ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko terrain bɛ olu bolo cikɛn na terrain min ni ale sɔngɔ ye sefa wari 6,500,000 ye frais de transfert bɛ a la ka taga se titre foncier o de fɛnɛ don e mɔgɔ min kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko ni cikɛn na o man di ye senu bɛ yen nɔ senu ale filɛ baramali o masuruyara senu bɛ ka di aw ma sefa wari 8,000,000 na senu yɛrɛ kɔni ye ale fɛnɛ frais de transfert o bɛ a la titre foncier de fɛnɛ ye ay jawano service ko k'a fɔ ɲɛna fɛnɛ ka fɔ ko so jɔlen bannen u bɛ o fɛnɛ ni ka o di o ye 35 millions ni o ye $35 min na a bɛ ka kɛ cité ye k'a da kulo kan ka fɔ ko yɔrɔ yɛrɛ kɔni tɔ ale man ca bilen a ye jawano service mɔgɔw ka nɛgɛjuru sira ta a ka a banba na aw mago bɛ terrain na walima ni aw mago bɛ so jɔlen bannen la jawano service bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jawano service kɔni ko k'ale hakilina ye min ye o de ye maliyɛn kelen so kelen a ye jawano service mɔgɔw ka olu wele ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan